Trika beri. Wallahi mala tan basi fote no. Sumago. Ça va un peu. Madame nous. Basi fote ala. Alhamdulillah. Ya gara fama ere. Ouais bon effectivement. Et tout non. Non bon, tu cours regarder ni wakati na. Aha. Ouais. Ok, problème ta là. Au fait. Ma fait fone ga baraku ina et 33e na ke. Bon, franchement, ama se ka ɲɛnabɔ quoi. Ma se ka ɲɛnabɔ. Cogo di tan? Bon, ne taara sɔrɔ k'u ye mɔgɔ wɛrɛ embauché ka ban bon. Que faire? Oh là là. O chance de. Ma fama. I b'a sɔrɔ i chance de t'a la. Mɔgɔ, i chance tɛ fɛn o fɛn na. Kana forcer. Hein? Bon. Si ça t'intéresse, ne ka telimani kun bɛ dɔ bolo ka boli. A bɛ san joli bɔ a tɛ ka na ne de sɛte foyi n y'a minɛ a la. A bɛ so kɔnɔna na yan. N'a y'a sɔrɔ n'o ka di ye ne bɛ se k'o boli. Non, franchement, c'est bon. Sama telimani boli o t'i arranger yan. Non. Mari, ɲɛnamaya ko ka ca quoi. Mais se ka fɔ ne bɛna telimani boli dɛ, mada la. N cɛ, o ma baara tɛ yan. Ouais, c'est vrai baara de don, mais e bɛ ka ɲina fɛn dɔ de kɔ. K'a fɔ ko ne ye nin étude bɔ in bɛɛ kɛ ka na se bi ma. C'est vrai n tɛ baara la mais ka baara ko gɛlɛya ko fo n ka na telimani boli. Non. Sinon wagati laban in na n ye dɛmɛ dɔw yɛrɛ sɔrɔ. Ne yɛrɛ bɛ fɛ ka n boloma yɛlɛma ni électronique de o la. N yɛrɛ b'o hakilina jagabɔli la. Mais c'est sûr que ni i y'o ɲɛɲini kosɛbɛ ka ɲɛ n'i donn'o la i bɛ se ka bɔ o la kosɛbɛ. Ouais, bon, bien sûr. Jago tɛ yan. D'accord. Problème t'a la. Yɔrɔ ɲɛnɛmaya in ko a ma nɔgɔn quoi. Mɔgɔ i bɛ sama fɛn dɔ nɔfɛ i b'a sɔrɔ i ka hɛrɛ t'a la quoi. Ko in kɛra o de ye quoi. Mais yɔrɔ diɲɛlatigɛ yɛrɛ la diɲɛlatigɛ kɛlen b'a fɔ yiriju de. Yiri bolofara ka ca. Mais a bɛɛ ye juba kelen ye. I y'a faamu wa? N'i ka hɛrɛ bɛ min na ala k'o latigɛ. Ne kɔni bɛ yan nɔ ni mago bɛ fɛn o fɛn na n bɛ se k'i dɛmɛ cogo o cogo i b'a fɔ n ɲɛna. Ok, problème foyi t'a la. E y'o kuma diyara n ye. Ala sɔnna ma n'a kɛra cogo min na. N'a kɛra cogoya min na dɔrɔn. An bɛ ɲɔgɔn kunnafoniya tɛ yan. N'ala sɔnna ma. I ka yɔrɔ dɔ in dun i yɛlɛmana yɔrɔ kura min na sisan i n'o ye mɔgɔw cɛ kɔri u tigi sɛgɛn ye dɛ. Non bon mɔgɔw tɛ ka n sɛgɛn so in kɔnɔna la nɔ par exemple la est fo n'a kɛra an yɛrɛ sinon dugu mana jɛ bɛɛ bɛ bɔ ka taa ɲɛɲini. An dɔrɔn de ne ni n ka muso dɔrɔn bɛ tile so kɔnɔna la. D'accord. A yɛrɛ dun basi t'a la kɔni. Non basi foyi t'a la. D'accord, problème t'a la n y'a faamu problème t'a la. Ne yɛrɛ tun kan ka bɔ dɛ. N bɛna ci la butigi la yan fɔlɔ i ka muso bɛ so kɔnɔna la yen n t'a dɔn e yɛrɛ b'a ka kow posɔn dɔn ko fo n ka taa nɔnɔ san ka d'a ma n bɛ fɛ k'o kɛ vite fait la k'o fɛn quoi. Ok. N bɛ sigi yan fɔlɔ. Ok, i bɛ sigi n bɛna. Yanni wagati cɛ. N tila ka segin ka na. Donc tout à l'heure. Farasi. Nza. Ça va. Somɔgɔw. Baasi. Kɔrɔ baasi. Baasi foyi tɛ. Nba. Cɛni bɔtɔ la min? N bɛ ka bɔ n ka cɛ fɛ yen. Ok. Ok. Ne bɛ ka taa cɛla ɲɛfɛla la. Ok. C'est vrai. Sani n ka ɲina. O don dɔ la n sigilen n ka sanfɛla la. Ɲɛ b'i ni petini dɔ jɔlen na fo arasa b'a kun tan. N yɛrɛ t'a tɔgɔ dɔn. Tiɲɛ yɛrɛ la n kɛlen ka o ye ɲɔgɔn fɛ. A ko n ye n kunkolo kalaya kosɛbɛ. E b'a dɔn sigida in na yan bonya mun b'e kan. Wa danaya mun dalen don e fa kan ni sigida in na yan. Ne t'a fɛ k'i ni mɔgɔ sugu dɔw ye. Cɛnin bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a jogo man ɲi. A bɛ sɔn ko bɛɛ lajɛlen ma. N kɔni t'a dɔn aw tun bɛ kuma kelen mun na. N tɛna o ɲini k'o yɛrɛ dɔn bawo o tɛ n ka sira ye. Tiɲɛ don. Tɛmɛnen bɔra le don quoi. N taara nɔfɛ de ka taa n bila ji la quoi. N bɛna min f'i ɲɛna k'a gɛlɛya. Dugu in kɔnɔ yan
Jeni caman bɛ telimani sanfɛ telimani bolila tɛ dɛ. U kɛn bɛ k'o de ta yaasa u ka se ka fɛrɛ mɔgɔw ma. Nka ne ta kɔni ye ladilikan de k'a d'i ma. N'i sera k'an lamɛn o don bawo a fɔra ko n'a mɛn ko joni kunnandi a fɔ ko sababu ɲuman. Wa kulo kunnandi o de bɛ ladilikan fana mɛn. Ne ta kɔni kun ye nin. Ouais, j'en faamuya mais n b'a kalan n peseni dɔn. Ya n b'a kalama. Baasi tɛ. Maa lasɔminɛ o kɔni ye jinɛ ye. O ye tiɲɛ. Donc an b'a kɛ ten dɔn. K'an bɛ waati wɛrɛ. N'Ala sɔnna ma an bɛ waati wɛrɛ. Awa ni ya. Mohamed, fais me te changer fo kisa. Afo enne ma boni foli bala ke lara teme kile fla kan folo. Sisan bi ni job bleba. Ibina min fore ake ala na kira kama ika fo. Ika taga bolende la misaka fiyen sama chugumina. Awa. Ika mulu balia kun teme ka bone kan ne ya fama. Yora ima mara, ha? Ika empulia. Nti jena yɛrɛ y'a faamu wa donc n'i y'a faamu sisan Mohamed ne burujali m'i bɔ ne nenni m'i bɔ i bɛ kamalen ne tigɛ sisan i donn'o de la sisan kamalen ne ko e ni jɔn de bɛ kuma la de ne ni jɔn bɛ kuma la wa o mun manamanakan ye n'i b'o fɔ ne ɲɛna ne ni jɔn bɛ so kɔnɔna na n y'a faamuya sisan donc n ko goyarila ka se fɔ nin niveau bɛɛ ma f'i bɛ jugu galon ta ka da n na ko n bɛ kamalen fana tigɛ donc n y'o fana fara n jogow kan k'o fara i jogow kan cogo di e m'a kɛ de e m'a kɛ wa e ɲɛ ye ne y'a la ne ɲɛ min y'a la mais ne welela téléphone la k'a fɔ ne ɲɛna de donc sisan madame Sekura tout permis kuma yɛrɛ banna o e ɲɛ m'a ye dɛ e welela de k'a f'e ye donc yanni e kana ɲɛɲini e fɛnɛ bɛna ne minɛ mɔgɔ kama k'i minɛ mɔgɔ kama cogo ne b'i minɛ mɔgɔ kama dɛ n'i y'a ye n welela k'a fɔ n ye i yera de i y'a faamu wa et puis encore i ye ne muso de ye koyi i y'a faamu wa i tɛ muso gana ye dɛ dalula jumɛn b'e bolo e ni cɛ wɛrɛ ka ye kare kɔnɔna la fo ka taa se mɔgɔ wɛrɛ ka ne wele k'o kuma fɔ ne ɲɛna donc ne b'e ɲininka o ni ne ye e muso ye o ne man ka kuma mɔgɔ wɛrɛ fɛ bilen ayi a ko mun de kɛra k'e ye jɔn ye sisan nɔ ko ne ye jɔn ye cogo di i cɛ de ye ne ye tu me dois respect i bɛ ne ka so di i y'a faamu wa awa i tɛ jɔn ka tiɲɛ f'i ye ni furu in nege t'i la a fɔ n ɲɛna i y'a faamu wa n b'i ka minɛnw di mɛ i bɛ t'i ka sira fɛ tu comprends Mohamed b'a dɔn kɛlɛ yɛrɛ de nege tɛ ne la ne bolo ni ne ye fɛn kɛ e ma min faamuya i kan ka na de ka na ne ɲininka ni ko ye min ye ne b'a expliquer pour que i b'a faamuya ni e y'o kɛ o tuma o b'e faga de ya awa ne mago foyi tɛ explication na e ka explication ne mago foyi t'a la kun jumɛn la i ni rasamani jɔlen kun don kare kun na yan nɔ i bɛ kamalen de tigɛ dɔrɔn a banna ne bolo n ko mugu don ne t'a dɔn k'a fɔ kolokari don wa Mohamed hali sini kɛnɛ kɔfɛ i bɛ ne ni arasamani jɔlen e ko cogo di ko n bɛ ka kuma f'i ye silamɛya la i tɛ k'a mɛn fo n k'a d'i ma k'a firi a la o de ka di e yɔrɔ n y'a kɛ n y'a jɛ e ko cogo di hali sini e bɛ ka mun fɔ tan ko mun ko n y'a kɛ n y'a jɛ Mohamed fa de bɛna wuli la tu parles à ton mari n'i ye den se ma n'i ma na in kalama k'i kɛ k'a fɔ ma ko tuɲɛ mɔgɔ den e ka maga ne la magana kɛ e jamalen tɛ i mɛn'i ka ko la o awɔ e fɛnɛ mɛn'i ka ko la dɛ ne de nɔya bɛɛ ye i jamalen tɛ a jalen min la de i bɛ muso minnu maltraité k'u bila ne t'olu la dɛ n'importe quoi e bɛ min kɛ kɛnɛma e bolo ne yɛrɛ t'a kalama ne delila k'e ɲininka la